Mugwani kele dala goshira bankumana ani Mali fanbele jelefe ambalma bamanan kameno Mali kono ani Mali koka anka folini walimando be nyeshi awma ni wati mbasro awmunu matrafalembe jabaranu koro wasa obsega famel basro TV Cherifla bamanan ka kuna fununa minu mena wala ke awi Mali kuna funu ani jen fanwre tawla ambe awla donya ka fongoni okuma sele bakruba kuna funu konana farafina klebian fin jamana Uluka la jere balile mi namba wele ko sommet extraordinaire na tumbe talike Mali jamana ka lahaleyo ko munu senfe farafina jamana nyemogo nunu ujera ka waliya do ta munu be ke sabuye ka Mali dekuni goleya ka fusiri adana ka sangani bana lakodole mi ye diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen bɔ a dabolo kan n'o ye coronavirus walima covid-19 o kadira kɔnɔna na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ u ye projet belebele bila sen kan min bɛ tali kɛ wulikajɔ k'o ta k'o ɲɛsin coronavirus banakisɛ kɛlɛli ma ka sefa wari miliyɔn 87 k'o ta k'o kɛ o ko kɛlɛla ye Alisa bakuba kunnafoni kɔnɔna na Côte d'Ivoire maliden minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna na ni u wele ko Côte d'Ivoire minnu maliden minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka sanga ni u jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini u ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen nɔ ale ye lajɛrɛ dɔ sigi sen kan wasa ka waleya dɔw bila sen kan min b'a to maa kofɔlen ninnu u na lakodɔnni sɛbɛn ye min bɛ u sen don jamana koɲɛw ɲɛnabɔli la o sabana kɛ an ka bi bamanankan kunnafoniw la kumabaw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan an da bɛna se minnu ma k'olu walawalaw ye an b'a fɔ ɲɛna ko aw bisimila Alisa ana foli kurakuraya ka ɲɛsi aw ma ka sanga ni aw ka matarafali ye ka ɲɛsi Cherifla jabarani soma wasa aw bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ an ka bi bamanankan kunnafoniw sɔrɔlenw na an da sera ma bakuruba kunnafoniw kɔnɔna na farafina tilebiyanfan jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛ balilen min sigira bi tɛnɛ juillet kalo tile 27 saba fila ni 20 an ka jamana ɲɛma Elhajo Ibrahim Boubacar Keita ale yera lajɛrɛ balilen na kunnafoni sɛmɛntira Mali jamana ɲɛmɔgɔya daga wɔrɔ fɛ ka ɲɛsi maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ 15 olu de yera ni lajɛrɛ balilen sigilen kɛnɛ kan CEDEAO tɔgɔ la n'o ye communauté des états de l'Afrique de l'Ouest ye olu ka lajɛrɛba sigilen don min bɛ tali kɛ Mali jamana degun ni gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna na wasa u na se k'u da dɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛrɛ in a sɔrɔla farafina jamana ɲɛmɔgɔ 5 olu tun ye taamakɛ k'i kunda an ka jamana kɔnɔ min kɛra alamisa tɛmɛnen ka na i ɲɛ da Mali jamana ɲɛmɔgɔ ale ni malidenw wasa u na se ka fɔ ka bɛn kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na lajɛrɛ in kɛra sabu ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ ale ka fara farafina woroduguyanfan jamana tɔ ɲɛmɔgɔw kan u bɛɛ lajɛlen ka se ka to u sigiyɔrɔ la min n'an b'a fɔ a ma ko visioconférence ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye min b'a to degun ni gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna na u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la cogo min na lajɛrɛ in kɔni a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛn ye farafina jamana ɲɛmɔgɔ ninnu bolo n'o ye CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ye min n'a kɛra sigili balenba dɔ senfɛ a ɲɛmaya tun bɛ Mahamadu Isufu bolo n'ale ye Niger ale y'o jamana ɲɛma ye farafina tilebiyanfan jamana ɲɛmɔgɔ 15 ka lajɛlɛ balilen sigilen min kɛra bi tɛnɛ juillet kalo tile 27 saba fila ni 20 u ye décision ba dɔw ta an ka jɛ k'a ɲamada o décision fɛ karamɔgɔ Musa Fɔnba ka walawalali kɔnɔna na Farafina tilebiyanfan jamana 15 ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ye sigi min kɛ ka bɛn ni ntɛnɛn juillet kalo tile 27 ye bɛnkanw minnu dara olu de filɛ CEDEAO y'a yira k'a fɔ Jonathan Goodluck o ye laɲiniw minnu kɛ o laɲiniw de bi don ba la wasaden minnu don jogo ma ɲɛ wasabilo kɔnɔ n'a kuma cayara wasaden 31 olu bɛɛ lajɛlen k'u jɔyɔrɔ bila ka bɔ wasabilo kɔnɔ wa jamana ɲɛma fan
venindo no bi wele ko majorité o kala be bela jele sabate mi se ka to wasade nunu nga joyoro blali o bara u bi se ka noya ninga kalata dayele kalata mi mege fangili mai marata ningele ngono manga kera yoro minuna o yano kalata doche wasade to mi bito keme anita ni woro ye olubi temeni wasablo bara uye yani bisaba ningele nga kalata ka seginga ke oluka seginga du Seria ya yarafana kafo jamana sharia sumba kolosi yoro kuru constitutionnel mi menekera manga mai o mo ka nyini jona ko ludu kasangani jamana sharia sumba sharia seunye wasadimbi saba ani kele umana bo wasablo kono atomi mito ulunu ka madunda jira jamana sharia sumba kolosi yoro kono o no yoro kera ko gwele yarabe ko jamana sharia sumba kolosi yoro mauduni bara maseka noya jamana nyama el haji Ibrahim Boubacar Keita jamana sharia sumba ere kono sharia sedo be biduruna article 50 akota ninga makono ndo bela jelesigi sedo ya ira kafo akakanteliela jamana nyama yaso kasegi senga gouvernement d'union nationale meme famu bela jele faranyonga jamana nyama yaso fanga sinematon furubato beka yere sura akono kerengere ni nyana M5 RFP kwa binyine ofe okado gouvernement ina jango gwele ya uminu mali jamana kono na bokun yoye ka mangati olu gwele ya ubise ka wili yelema uminu nganga ke fanga bondaula gouvernement d'union nationale ka barabina ke oye ani sigi ba mingera mali de uni nyonje ko dialogue national inclusif oye la nyine minge ko la nyine ndo bala accord d'Alger uya yera ka fo o la wale yali kanga telia CDO ma nyemo ka fola fana ka sabuke kumana choya ere gouvernement ministry be ministry la olu do laba be ke ministry ye ka soro gouvernement ere masigi folo surasiya ministry bola kiri ko ministry bola malini jamana wara ni nyonje ko nyanya bo ministry bola jamana ko na la kana ni ministry bola katase soro ko ni musaka ko ministry mo ni ministry damado yani gouvernement sigiliche akaka olu katasisa CDO ya yira ka fo je kulu do ka sigi senga je kulu memina sega segalike juye kalot leta atleta ningele na atleta ni la ko minongera ni uchena asinve mo bulo la fe unjena jamana furuba fe unvene chena anana na chogo mina jengera sababu ye ko bela jele kanga nyenyini o sega segalike je kulu inve je kulu kono ma ubike gouvernement kono ma wasablo kono ma furubaton jamana kritikala uka je kulu magistrat ani M5 RFP mo foga dase musula kawni demisanu nga je kulu parafina tomba Union Africaine janselegana ni tomba Nations Unies ninga ko nyema yadi parafina tlibi yamba jamana ukato CVD ya omo CVD ya iraka fo jakulu dobina sigi senga kama unyangi maminu mina fo kubu banamini mali jamana ni basigiliche ni hagilina nunu ni dangene mayaliche kasabuke hagilina nunu mbela jele kanga dangene maya ka beni juye kalot le bisaba ani kele natai udasira Sumaila Cissé ka blali ko fene mo kuba nyini mali jamana nyemo fe ukache sirike halibi meme se ka do Sumaila Cissé bi se ka kadima ya la soro bokara kuma na CDO ma nyemo fe ni minye ye ka fo CDO be mali jamana dafe ka kagole ya wuli jogo nyini ka bo adala ka sabuke mali jamana joyoro ka bo CDO tondi nyala o kuma na fen kanga ke CDO fe ka se ka mali jamana basigi ko nake CDO nyema ya mununu ndabe mami mulo Niger jamana nyema Mahamadou Issoufou do ningara ka la selu ye ka benin de na juillet kalot le muka ani wolon lai na mbora ino kunafuni na sira woro fe anda sira ma bakuruba kunafunu konnana jere jekulu do ye wulika jodo blasinka ni amba wele ko action de lutte contre la nouvelle maladie nalibe talike coronavirus walma covid-19 o keleli kadra konnana o ye boloma frake kanyeshi mado ma minnu bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogo min na wasa coronavirus a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogo min na lajɛrɛba in kɛra u fɛ tɛnɛn don juillet kalo tile 27 saba fila ani 20 lajɛrɛ in a kɔni ɲɛmaya tun bɛ minisiriso min ka baaraw bɛ ɲɛsin fɛn min ye sɔrɔ ani yiriwa o yakubali ma an ka jamana kɔnɔna na maa caman olu yera kɛnɛ kɔnɔna na ka fara fɛn min ye sɛnɛkɛlaw olu maa ɲɛmaw caman yera kɛnɛ kɔnɔ an ka ɲinikɛla Marietou Diallo ana ka jatala Samba Traoré u tun bɛ Cherifla jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada FIDA, Royaume du Danemark ani Canada olu ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔ ka bɛni jɛkulu min sigilen no sen kan walasa ka hakili jagabɔ kɛ olu de ye ni baara in sigi sen kan ni ka saniya minɛnw san k'a di sɛnɛkɛlaw ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ lakana ani ka maa wɛrɛw lakana ka bɔ coronavirus bana tɔɔrɔ ma. Projet dɔ b'an fɛ ko projet inclusif des filières agricoles min ka baara ɲɛsinnen bɛ baarakɛla minnu n'olu ka ko ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ siraw ma ani bayɛlɛmakɛlaw ani minnu bɛ ka baara kɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔ a kɛra dɛmɛba jɛkulu ye komi n'a fɔ an b'a fɔ système financier décentralisé ye
a kɛra petite et moyenne entreprise ye a kɛra petite et moyenne industrie ye olu bɛɛ da lajɛlen b'a kɔnɔ bi inclusive kɔni y'a jateminɛ ani a jɛɲɔgɔn comme coopération danoise ani coopération canadienne ka fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan ni ka fɛn dɔw san ka na di nin baarakɛla ninnu ma walasa u bɛ se ka kisi bana jugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ san n'a daminɛna tubabuw ka fanfɛla la ka na anw fɛ yan nɔ n'an b'a fɔ ma covid-19 pour que k'o kɛlɛ bon a kɛlɛli a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ye dabali caman da u y'a kɛ mɔgɔ yɛrɛ kana bɔ i ka yɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la bilen donc an ka frontières datugura bon o kɛra sababu ye baara ninnu ni dɔw bɔra u fanga na donc nin bɛ kɛ sababu ye pour que ka se ka u dɛmɛ sa u bɛ se k'u ka baara kɛ k'u yɛrɛ tanga ani maa minnu n'olu bɛna u mago ɲɛ u fɛ ka se k'olu tanga fɛn a bɛna di SFDW ma minnu n'olu ye système financier décentralisé kɛsu baranintigi ninnu a bɛna di olu de ma bon a dilen filɛ olu minnu ma a bɛ kɛ sababu ye n'olu bɛ se ka baara kɛ k'a sɔrɔ u ni ma gɛrɛ ɲɔgɔn na parce que yɛlɛma donna la an baara kɛcogo la hali ministère la n'i y'a ye sisan an bɛ ɲɔgɔnyew kɛ an kan ka taa fɛn fɛn kɛnɛ ma a bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ an sigilen yan nɔ ka sababuya kɛ minɛn minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ se ka cɔ i b'i baara kɛ ɲɔgɔn ye n'a bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u y'o dɔw fɛnɛ di a la bon bɔdenkɛ yen nɔ u tilala ka na tɛgɛko minɛnw b'a la fɛn minnu bɛ don nun na comme min filɛ ne yɛrɛ lani ani minnu bɛ se ka kɛ yɛrɛ tanganaw y'o fɛn caman de farala ɲɔgɔn kan ni k'olu san sisan ka di mɔgɔ ninnu ma walasa u b'u yɛrɛ tɛgɛ cogo min na ka se k'u baara kɛ ɲɔgɔn fɛnɛ tanga hakili la bi ɲɔgɔnye a tun bɛ o de kan walasa ka se ka o di bɛɛ ɲɛna u ka ba kalama k'a fɔ inclusif mako b'u la bana in bɛ yen o bana in tɛ yen u taama ɲɔgɔn ye inclusif ye parce que a ka baara ɲɛsinnen d'u ma ni mɔgɔ min bɛ baara ɲɔgɔn fɛ ni gɛlɛya b'a la a bɛ komi gɛlɛya b'i yɛrɛ de la donc u ka dɛmɛ a b'o hukumu de kɔnɔ. projet inclusif ni nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka don o kadara kɔnɔ olu ye laɲini kɛ ka nin secteur fila in ta n'o ye microfinance ani sɛnɛ olu minnu ye sɔrɔ boso siraw ye ani fantanya kɛlɛli siraw an ka jamana kɔnɔ. mɔgɔ 1,000,000 ni kɔ de bɛ baara k'an fɛ n'i y'o 1,000,000 ni kɔ jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 5 b'o kelen kelen bɛɛ kɔfɛ donc ani maliyɛn min bɛ baara kɛ a bɛ taa fɔ 6,000,000 la bi an ka baara nafa bɛ se min ma ala k'an kisi ni anw ma bana kunbɛn o mɔgɔw bɛ taga ni na segin n'an ka baarakɛyɔrɔ u ni bana bɛ bɔ yen u bɛ taa la don u ka denbaya kɔnɔ mɔgɔ t'o dan dɔn donc an hakili falen kɛ o gouvernement ye fɛn fɛn fɔ dɔgɔtɔrɔw ye fɛn fɛn fɔ ko k'o kɛ n ko bɛɛ k'a kɛ an yɛrɛ sego ye min ye n'o ye tɛgɛkola ye n'o ye gɛliw ye n'o ye kasine ye n'o ye ganw ye n'an k'o fɛnɛ san k'a d'an ka mɔgɔw ma mais an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen n'o ye projet inclusif ye o projet o financelen don FIDA fɛ a financelen don Danemark fɛ a financelen don Canadiens fɛ o projet fɛnɛ ye hakilina ta k'an ka hakilina ka ɲi kosɛbɛ ko il faut que u k'an dɛmɛ pour que an ka se ka kɛnɛya sabati an ka bureau kɔnɔ ka kɛnɛya sabati an ka clients bɛna yɔrɔ min k'u ka wari bila k'u ka wari ta an ka kɛnɛya sabati an ka baarakɛlaw bɛ taa baara kɛ clients fɛ yɔrɔ min. Ni minɛ minnu tara ka di sɛnɛkɛlaw ma walasa u k'u yɛrɛ lakana ka jɛya ni bɛsɛya sinsin ni mun tanga ka bɔ coronavirus bana tɔɔrɔ ma a bɛ t'i jɔ tɛgɛko minɛ 600 ani kɔ gan maski safinɛji gel hydroalcoolique olu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen 600 ani kɔ fo ka taa se subahana mansin ma min bɛ mɔgɔ farikolo kalaya ta o 100 ani kɔ nin bɛɛ lajɛlen musaka bɛ t'i jɔ sefa wari $80,000 ani kunkan fɛ. kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ Côte d'Ivoire malidenw minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na n'an b'u wele ko Maliens de l'extérieur ka kɛɲɛ ni a maa ɲɛmaaw ka laɲini ye u y'a kanu ka baara nundonni dɔ kɛ min bɛ tali kɛ lakodɔnni sɛbɛn dɔ bilali ma sen kan ka ɲɛsin ni maa kofɔliw ma minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na walasa u ka kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka sanga ni nin lakodɔnni sɛbɛn baara nundonni denfajala sirila Mali ka lasigiden min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na n'o ye Ousmane Aga Rissa ye maliden fan caman minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen yira ni lajɛrɛba kɛnɛ kan bawo a jirala k'a fɔ a na kɛ sababu ye k'u ka kow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ka ɲininikɛla Jakarija Danbele min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ u ka sɔrɔlen don a bɛ lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Kɛnɛ in sigira nka jateminɛ fɛnɛ kɛra
coronavirus bana a kɛlɛli taabolo kunkan ka se k'o matarafa jangonniw be se ka kisi. Mali tungarangew minnu sigin bɛ kono wari dugukolo kan. N'a ɲɛmaya soba ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ye a n'a ɲɛmaba Abibu Sila. U ka wuli ka jɔ ni cɛsiribaw kɛra sababu ye ka nafa dɔ lase malidenw ma kono wari dugukolo kan. Mali lasigidenzo min bɛ kono wari ani Mali tungarangew karti min kan ka ye maliden bolo n'a karti tɛ se ka namara wa i mana ye fan o fan fɛ i lakodɔn bɛ ka sabu kɛ a ngalanzole do Mali lasigidenzo subahana manji la i n'i ka kunnafoni bɛɛ o de sera ka sɔrɔ malidenw fɛ minnu sigin bɛ kono wari dugukolo kan. An ka carte de membre ni carte min do an b'a fɛ vraiment a bɛ lafiya se Malienw ma parce que carte d'identité an ka carte d'identité filɛ nin ye Ivoirien tɛ u t'a fɛ tuma dɔ la u b'a fɔ ko biométrie tɛ k'a ma kɛ carte biométrique ye k'a sɔrɔ on est en train de vouloir an tun b'a fɛ k'a kɛ carte biométrique yɛrɛ u ko carte biométrique ni jamanaw dɔrɔn de ta don biométrie ni o de kama a y'a kɛ carte sécurisée an ka carte ni fɛn caman b'a kɔnɔ hali i fa n'i ba tɔgɔ a dɔgɔlen bɛ yɔrɔ dɔ la hali mɔgɔ wɛrɛ taara ta n'u y'a ɲininka i tɛ se ka ne ba dɔn i tɛ se ka ne fa dɔn tɔgɔ dɔn yarɔ donc n'a bilala machine la u b'a dɔn ko a tigi t'a dɔn ou bien a tigi ta tɛ donc ani ko caman an ye fɛn caman dɔgɔ a kɔnɔ min bɛ se ka a sécuriser. Conseil de base des Maliens de l'extérieur ni Au Conseil des Maliens de l'extérieur tungarangew ka jɛkuluba o bolofara do u cɛsirilen do kono wari malidenw ladonni na ni min kan ka lasegi so ka dɛmɛ do i mɔ k'i lasegi walikelen ni degun ye maa min sɔrɔ ka dɛmɛ do i mɔ u bi nin bɛɛ kɛ malidenw ye. Y'a yira k'a fɔ nin carte sécurisée min bɔlen filɛ nin ye a bɛ kɛ sababu ye Conseil de base des Maliens de Côte d'Ivoire u ka se ka nafa caman bɔ a la. I bɛ se ka wari sɔrɔ banki la n'a ye telefoni wari ciw n'u ɲɔgɔnnaw ani mago wɛrɛw. O de kosɔn kono wari Conseil de base des Maliens n'o ye kono wari tungarangew ka jɛkulu ye a ɲɛmaaba ye wele da ka ɲɛsin tɔndenw ma minnu sigin bɛ kono wari dugukolo kan u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la u sen ka don carte in sɔrɔli la k'a sabu kɛ n'u y'a sɔrɔ a bɛ mago caman dilan u ye. An y'an ka lancement de carte kɛ bi mais sani an bɛ lancement de carte in kɛ a sira janyana kojugu parce que an ni autorité mɔgɔ siɲɛ caman kɛ an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ a kama. Bon mais ala y'a kɛ a ye sira sɔrɔ sisan an nana ka lancement kɛ bi a lancement nin fana vraiment ala y'a bɛɛ nɔgɔya. Bon an b'a ɲini an ka mɔgɔ bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ n'i ye conseil de bɛɛ ka carte ta n'i ye carte ta carte b'i permet ka logement sociaux ɲinili nɔgɔya ni terrain bɛ Mali la n'a kan ka di malien de l'extérieur a b'o nɔgɔya. Bon a b'i dɔn k'a fɔ ko i ye conseil fana ye parce que o de y'a kun belebeleba ye parce que n'i kɛra conseil mɔgɔ ye ni fɛn fɛn nana ni i kan ka bénéficier conseil la i bɛ bénéficier carte nin de b'a yira i kan ka bénéficier n'a ye o de kosɔn an ye lancement nin kɛ bi. Mali lasigiden min bɛ kono wari dugukolo ka Mali tɔgɔ la Usmana Ageresa a y'a ka nisɔndiyaw jira carte in sigili la sen kan ka laban k'a ɲini tungarangew fɛ u bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ k'a ta joona k'a sabu kɛ a bɛ kɛ sababu ye k'u kisi i ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lakananen don i ni lasigidenzo cɛ ko nka k'a ka dɔn k'a fɔ a tɛ se ka jamana lakodɔn sɛbɛn carte d'identité o nɔ na bila carte na bɛɛ ten passeport fɛnɛ bɛɛ ten. Je pense que bi bi in na an bɛ se k'a fɔ an bɛnna pour que carte in ka bɔ a ka lancer parce que a tɛ don sira foyi la min tɛ sira ɲuman ye a kan ka don sira min fɛ gouvernement ka sariya kɔnɔna na donc o yamaruya je pense que o b'u bolo u b'u carte lancer mais an ye kelen fana fɔ ka mɔgɔw hakili jigin carte in ka ɲi a ka ɲi conseil ma a bɛ se k'u ka ko caman nɔgɔya o ni u ka baara la y'an cɛ ani opérateur caman bɛ yan nɔ téléphone opérateur ou bien banque wɛrɛw a bɛ se k'o dɛmɛ fɛn caman na mais a tɛ don carte d'identité nationale place la carte d'identité nationale consulaire a tɛ don place la a tɛ se k'o remplacer carte nina a tɛ se ka don o place la a tɛ se k'o remplacer donc o ye fɛn dɔ an y'o fɔ pour que mɔgɔw hakili k'a jigin o kana taa mankan kɛ avec les autorités ou bien fɛn wɛrɛ k'a fɔ bon nin ye carte nina ye ne bolo nin ye carte d'identité nationale ne bolo o tɛ.
Amauladoniya ka fɔ Mali tungarankew minnu sigimɛ Konowari dugukolo ka u ka nin hakilina ye min nangenemayara u dɛmɛna cakɛda fɛ cakɛda min wele ko Afrique Plus Konowari jamana kɔnɔ a dɔn bɛ ni nin n'a ɲɔgɔnna fɛnw lali ye fɛn minnu namara mandi subahana manjingo nasira ka a ka baara bɛnbɛ o mɔ Mali lasigiden sɔrɔla ka bolo ɲɛfɔlɔ ta k'o di Mali tungarankew ka jɛkulu Conseil de base des Maliens de Côte d'Ivoire mɔ n'a nu dulonnen don au Conseil des Maliens de l'extérieur la. N'an bɔra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an bɛ segin ka na faso Maliba kɔnɔna na an b'an kunda jalakɔrɔba kan fɛn min ye ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin sigida la kanani ma ni ka kɛ jirituru ye ni waleya in kɔni kanuna ka ɲɛsin jalakɔrɔbakaw ni a bɔra u ka forum de jitumu o sigili kadra kɔnɔna na lajɛrɛba in kɛra u fɛ dimanche don juillet kalo tile 26 san 2020 ka sanga ni sanankɔrɔba yɛrɛmarakafo ɲɛmaba o yeli kɛnɛ kɔnɔ ka fara maaba caman kan yirituruba in a baaraw sera an ka ɲinikɛla Alamidu Badini a n'a ka jatala Nuhun kɔni fɛ Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la. Sanji ba de kɔrɔ sanankɔrɔba baba kumanda a n'a taamaɲɔgɔnw bisimilala ferendomu ka sanga ni jirituruba ye jirituruba min kun b'a ta ko 4 jitumu kɔnɔ. Mun ye yirituru ko ye an bɛna ɲuman fɔ aw ɲɛna parce que ka kɔn bi fɔlɔ yirituru kan ka kɛ bi ka kɔn bi aw kan ka dingɛw sen donc dingɛw kan ka sen ka dunya donc ka taa se jusqu'à 30 cm au moins ka sɔrɔ ka a diamètre an b'a fɔ o ma ko diamètre ka se à peu près 30 cm au moins donc n'a senna ka ban a bɛ sɔrɔ ka bɔgɔ k'a la donc n'a ye bɔgɔ k'a la a bɛna to a bɛ ji k'a la ka arroser donc o dugusɛjɛ a bɛ sɔrɔ ka na a yiri cɛ bɔ ka yiri mana bɔ a la mɔgɔ kana turu ni mana ye dɛ a b'a yɔrɔ compacté kosɛbɛ a b'aw bolo kɛ k'a digi kosɛbɛ ka sɔrɔ ka ji k'a ju fɛ donc yiri kelen-kelenna bɛɛ kan ka turu ten donc a ka kan ka turucogo ɲɛfɔ aw ɲɛna parce que yirituru ye fɛn min ye mɔgɔ caman b'a ɲɛna k'a ka nɔgɔn a ma nɔgɔn dɛ donc a bɛ kalan de bɛ kɛ. Nin ji ni kungo lakanani baara min sigira senga hakilina bɔra jɛkulu de la jɛkulu min bɛ wele ko Grand Forum de Jitumu Jitumunkaw ka jɛkuluba don Jitumu mara dugu mɔɔw de kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ Jitumunkaw ka jɛkuluba in ka laɲini de ye ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se ka to yiriwa bɛ se ka kɛ Jitumu mara kɔnɔ. Jitumu n'i y'a ta k'a lajɛ k'a ta Sanankɔrɔba an bɛ se ka fɔ k'a ta Banankɔrɔ fo Buguni a bɛɛ mɔgɔ dɔ représentelen bɛ tɔn in kɔnɔ tɔn in a ka bon kosɛbɛ tɔn in anw y'a sigi ka kɛ Jitumunkaw ka cikɛminɛ de ye parce que n'i ye Mali ta k'a lajɛ Mali a ko bɛɛ kɛra jamana ni jamana ko de ye f'an ka fara ɲɔgɔn kan pour que i ka localité bɛ se ka ɲɛnamaya cogoya mun na o de la Jitumu leader denmisɛnninw y'u fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu créer jɛkulu in ka tɔgɔ da Grand Forum de Jitumu. Ka sanga ni jirituruba in ye Jitumu ka den caman yira kɛnɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa ɲɛmaabaw ka fara Jitumu sigida ɲɛmaaw kan ani jalakɔrɔba mairie n'ale yɛrɛ ye Grand Forum de Jitumu denfa ye u bɛɛ dafalen kun don. Denmisɛnninw ka nin ŋaniya ye ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ ne ye commune ɲɛmɔgɔ ye n'o ye jalakɔrɔba commune rurale mairie ye u fɔlen filɛ ka baara min kɛ nin ye parce que nin bɛ anw ka san 5 gafe n'an b'a fɔ ma ko PDC n'o ye san 5 bolodali ye nin baara in a bolodalen b'o kɔnɔ donc ni denmisɛnw sɔrɔla association Grand Forum di Jitumu sɔrɔla ka n'anw senkɔrɔma don baara in na donc an bɛ foli k'u ye dan tɛ foli min na nin activité in nin ye fɛn ye vraiment fɛn min ni a ka d'an ye kosɛbɛ. Dantigɛliw bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔsa Baba Kumanda Sanankɔrɔbakaw fɛ ale n'a ka jɛkulu sɔrɔla ka i ɲɛda kɛnɛfɛn zɛle ka kɛnɛfɛn zɛle min bɛ taa tari kelen ɲɔgɔn na ni jiriju 100 ɲɔgɔn na de bɛna turu a la a jiriju fanba mangoro don. A y'a ka nisɔndiya jira ka laban ka ɲini Jitumu maradenw fɛ ferendumu jiriw minnu durutɔ don k'u janto u la ka sabu kɛ jiri nafa ti ban. Nin diyara n ye kana Ferentumu yan Grand Forum association Jitumu o de y'an invité yan an ka na cérémonie assister donc an nana cérémonie kɔnɔna na jirituru de b'a la donc jirituru ni mɔgɔ min ye jirituru fɔ samiya in na vraiment hɛrɛba de don parce que a bɛ permettre jiriko ka dugu yɛrɛ jiri ka ɲi mɔgɔ ma adamadenw ma donc a fɔra ko jiriden 100 o de bɛ da hectare in na e yɛrɛ ɲɛ b'a la an y'a turu sisan maintenant n'i ye jiri turu fana f'i ka ladon dɛ
i kana ɲina ko ka ji k'a la pour que a kana se ka sa o de y'a an b'o de ɲini olu fana fɛ pour que san wɛrɛ n'an sera yan an ka sɔrɔ nin yɔrɔ in bɛɛ fara jiri la. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen kun do jirituru ma a denbaya kun bɛ Asan Samakɛ bolo denba kun ye Mɔnzɔn Kante ye. Fɔliw n'o ye laadala fɔliw ye jitumu ani farikolo ɲɛnajɛw olu ye maaw bila muɲa na ni ka sɔrɔ ka dugawu don kɛ jiriduru ta ko 5 na kɛnɛ san wɛrɛ Ala k'o jira an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen la. Ya Rabbi amin. O b'an sɛnsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Kɔnɔwarikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Henri Konabe Diena si bɛ san 80 ani san 6 la ka bɛn ni dimanche juillet kalo tile 27 ye a kun kan ka sugandi a ka fanga ɲini dɔ PDC ma bɛɛ fɛ jango a bɛ kɛ u ka cɛbɔ ye octobre kalo tile 31 jamana kuntigisigi kalata nata la maa minnu kɛmɛ k'a ye i n'a fɔ maa kɔrɔ k'a bɛ sɔn ka dɛsɛ k'a tɛ se ka jamana mara bilen. Henri Konabe y'a yira k'a fɔ o si min filɛ nin ye ale bolo dɛ o yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka baara ɲɛ ale bolo ka sabu kɛ kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ ye. Henri Konabe kɔnɔwari jamana mara san 1993 Fofoyi Boigny Bine fo ka taa se san 1999 ma a ka sɔrɔ ka gɛn ka bɔ fanga na ka fɔ jaso dɔ senfɛ. San 2000 a ma se k'i kanbɔ Laurent Gbagbo kɛra jamana ɲɛmaa ye ka sabu kɛ maa min y'a gɛn ka bɔ fanga na furanjɔrɔ fanga ɲɛmaa Robert Gueye o ma sɔn a k'i kanbɔ. San 2010 fana a y'i kanbɔ nka a nana jɔyɔrɔ 3nan na ka sɔrɔ ka fara Alassane Dramane Ouattara ka u ka jɛ ka Laurent Gbagbo bi. Henri Konabe y'a yira dimanche k'a fɔ n'i y'a ye ale bɛ k'i kanbɔ a dabɔkun de ye denmisɛnw ye denmisɛn minnu bɛ kɔnɔwari jamana kɔnɔ bi ni u bɛ baarandanya la ka sini ɲɛsigi ɲuman jɔ u ye koko in dabɔ bɛ o de kama. A ko n'ale ka fanga ɲini dɔ PDC y'a ye k'a fɔ ale de ye maa ye maa min bɛ se doni kɔrɔ ka se ka yɛlɛma don kɔnɔwari jamana kɔnɔ ko kuma wɛrɛ t'o kɔfɛ ale ti maa wɛrɛ lamɛn k'a fɔ k'ale si birilen bɛ. A ko ɲinɛ kana kɛ a kɔ k'a fɔ ale bɛ deli ka jamana in mara san 7 a sɔrɔla k'i da don kɔnɔwari cogoyaw la a yɛrɛ ka fɔ la o min tɛ cogoya ɲuman na bi Alassane Dramane Ouattara ka fanga a y'o bɔrɔndɔli daminɛ ani Alassane Dramane Ouattara min jɛra san 2011 fo ka taa se san 2018 ma ka jamana mara ni u labanna ka ɲɔgɔn bila ka sabu kɛ kuma min na ni a fɔra ko k'a ɲini u ka jɛ kɔnɔ maa dɔ ka sɔrɔ min mi kɛ u fila bɛɛ lajɛlen jɛ cɛbɔ ye u ma se ka ɲɔgɔn ɲɛ ye a n'a kɛ ɲankuma Henri Konabe ka laɲini kun ye nin sen n'a ma ɲa k'a fɔ an farala ɲɔgɔn kan ka fanga ta san 2010 aw ye RDR lakaw ye aw ye mandat 2 kɛ san 2020 a ka kan anw PDC lakaw yɛlɛma ka kɛ anw ka bolo ka aw ka jɛ n'o ye anw fɛnɛ ka jamana ɲɛmaaya kɛ o de ma se ka kɛ ni Henri Konabe n'a ka PDC yɛrɛ ta. A ko maa minnu bɛ k'a fɔ k'ale si birinden bɛ k'o y'u kungo ye a ko a ma natigɛ Dawuda ka jamana sariya sunba kɛn tɛ ka jira fan si fɛ k'a fɔ n'i ye nin kuma in sɔrɔ sisa la a man ka e k'i kanbɔ ka kɛ cɛbɔ ye a ko wa k'ale bilama ka kɛnɛ a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ k'o de ka gwɛlɛ. Ni san 2015 a ma se ka sen don jamana kuntigisigi kalata la Burkina ka sabu kɛ yɛlɛma kun donna jamana kalata sariya senw na k'a fɔ maa o maa n'i ye Blaise Compaoré dɛmɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ a ka hakilina la ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la k'a bi mandat wɛrɛ kɛ n'o kɛra sababu ye k'a gɛn ka bɔ fanga na jamana de fanba fɛ a man ka e sen ka don jamana kuntigisigi kalata la nka nin sen san 2020 jɛngɛ mɛn ni a ye sa Blaise Compaoré ka fanga ɲini dɔ CDP Congrès pour la démocratie et le progrès a cɛbɔ bi nin sen don kalata la ni o ye Edi Komboigo ye a kun sugandira fanga ɲini dɔ fɛ nka fanga ɲini dɔ sariya se dɔ de kɛmɛ ka jira k'a fɔ walasa jɛnga kɛ ni a ye k'a fɔ i ye cɛbɔ ye fanga ɲini dɔ a ma ɲɛma min bɛ wele ko président d'honneur fo ka don bala k'a fɔ ale jɛna n'a ye Blaise Compaoré n'a ma jira k'a fɔ Edi Komboigo a ka fanga ɲini dɔ kɔnɔ a ka cɛbɔya ale jɛna n'a ye a yɛrɛ ye kuma ta ka jira k'a fɔ Blaise Compaoré u ka fanga ɲini dɔ a président d'honneur ka jira k'a fɔ a jɛmɛ ni ale ka kanbɔli ye ko bonya don o kumana ko bonya ni segin ka Blaise Compaoré mɔ a ko kumana doni min dan bɛ a kunni ye a n'a fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka doni in se a seyɔrɔ la ka kɛ jamana ɲɛmaa ye kalanta senfɛ fanga ɲini dɔ terila ka fanga ɲini dɔ minnu kun bɛ i n'a fɔ fanga sinamatɔ min ɲɛmaaya bɛ Zéphirine Diabré bolo Zéphirine Diabré min fɛnɛ n'a sugandira ka fanga ɲini dɔ fɛnɛ fɛ ka kɛ cɛbɔ ye ale ye kuma ta ka jira k'a fɔ don nataw la bɛnkan sɛbɛ dɔ de bɛna tɛgɛnɔ bila fanga sinamatɔnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka taa kalata ye kalata ta ko fɔlɔ u yɛrɛkɛlen bɛ ta
ni mami nana jɔyɔrɔ filanan na wali kele jɔyɔrɔ fɔlɔ nga i ka jaabi tɛ se ka kɛ sababu ye k'i kɛ jamana ɲɛmaa ye ko fɔ tako filanan ka yirɔ bɛɛ bi fara e ka k'e dɛmɛ ka Rockmar Christian Kabore ka fanga bi nin ye fanga sinamatɔnw ka bɛnkan sɛbɛn min bɛna tɛgɛnɔ bila don nataw la u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Lebe jamana Faransikaw ka den dɔ ko Bernard Henri Lévy u k'a ma ko BHL a ye bɔ a yɛrɛ la k'a bɛ taa Lebe ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔla dingɛbaw minnu yera ni maaw su caman yera a kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ a ka jɛnnu de kɛra maa ninnu faabaw ye k'u dogo dingɛba ninnu kɔnɔ juillet kalo tile 25 sibiri maa min n'a cunna pankurun jiginkɛnɛ kan Misirata n'a ni Libi faaba Tripoli cɛ ye kilomɛtiri 100 ye a y'i kun da dingɛba yɔrɔ kan n'o ye Taruna ye ani Misirata cɛ kilomɛtiri 160 don a bi balafɛn min na maramafɛntigiw de y'a kunbɛn sira fɛ furanjɛrɔ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ mugucika ye a don jira mɛ k'a fɔ dingɛba in kɔnɔmaw ye Marshal Khalifa Haftar ka maafalenw ju de ye mana kuma min n'a kun bɛ k'i ni da Tripoli kan ko fɔ a ka ndaraki diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka jamana ɲɛmaa lakodɔnnen ɲɛma Fayez El Sarraj la ni maramafɛntigi ninnu y'a babali ka mugu ci fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka mafiɲɛya ko in mɛnen Fayez El Sarraj fɛ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka jamana ɲɛmaa lakodɔnnen a y'a sɔrɔ a bɛ taamana Turki n'a ma ɲa k'a fɔ Turki jamana kɛ b'a dɛmɛbaa ye olu yɛrɛ de kɛra sababu ye ka Marshal Khalifa Haftar daga taga bɔ a da la ani o ma ɲɛmɔgɔ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la a y'a yira k'a fɔ a kun t'a ko kalamɔ ko nka ko a na sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ a ko kun nka maa minnu kɛra muguti in kɛbaw ye ka ɲɛsin Faransikaw ka den ɲuman ni o ye Bernard Henri Lévy ye a taatɔ sɛgɛsɛgɛli la dingɛba suw kunga maa minnu zɔmin ka ja olu y'a yira k'a fɔ Lebe ni Faransi ka ja tɛ o n'a ɲɔgɔnna jaba ye bilen Faransikaden man ka to k'a b'u yɛrɛ la k'i bi pɛtɛ Libi fa in fɛ ni o ye Tripoli yanfaa ye Fayez El Sarraj ka fa ka sabu kɛ maa caman bolo Tripoli jugu ni o ye Tobruku jamana kɔrɛ yanfaa dankɔrɔba Marshal Khalifa Haftar ye ko a kun bɛ ka dɛmɛ Faransi ma ɲɛmɔgɔw fɛ debedebeni dibi la nka maa in yɛrɛ fɛnɛ ma taa yɛrɛ mɔ n'o ye Faransikaden ye Bernard Henri Lévy Fayez El Sarraj yɛrɛ ka minisiri dɔ de kun ye wele bila mɔ ko a kana sɛgɛsɛgɛli kɛ dingɛba ninnu kun kan jateminɛbaw ka fɔla nin bɛɛ lajɛlen de b'a yira k'a fɔ bɛnbaliya de fɛnɛ bɛ Tripoli gouvernement kɔnɔ Fayez El Sarraj n'a ka minisiriw cɛ k'a sabu kɛ minisiri min ye Faransikaden wele o ye jamana kɔnɔna koɲɛ ɲɛnabɔli minisiri ye ko Fati Bashaga a yɛrɛ ye Misirata duguden ye wa ale de cɛsiri mɛ ko fɔ Faransi ni Tripoli yanfaa fanga ka segin ɲɔgɔn mɔ ni Fayez El Sarraj kɛmɛ k'i murukurun dakoya o ko kɔrɔ o kumana Fayez El Sarraj ka gouvernement maa bɛ maa la ye a ka minisiriw la a n'olu tɛ hakilina kelen na Libi kunkanko la diɲɛ seleke naani binna k'u kan ka sabu kɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli minisiri Fati Bashaga ni ye se kɛ ale ye Faransi jamana ni Fayez El Sarraj bi jɛ nka o tɛ Fayez El Sarraj hakilina ye a kɔni y'a yira k'a fɔ n'a kɔni seginna ka bɔ Turki ko min y'a to Faransikaw ka den in bali la ni mugutiw ye fanw fɛ ko a na sɛgɛsɛgɛ Faransikaden yɛrɛ a jigi misɛnyalen hala ni jamana kɔnɔna koɲɛ ɲɛnabɔli minisiri Fati Bashaga kun kan ka ɲɔgɔn ye min kɛ dimanche juillet kalo tile 26 a sina k'o bɔ a mɔ siɲɛ kelen Tanzanikaw ka fanga sinamatɔ ɲɛma ni lapasaba do a n'a ka fanga ɲinindɔ Chadema ni san 2017 a ka denbaya la maramafɛntigiw y'u ɲɛsin a mɔ ka kisɛ ti a la n'a kun bɔra Tanzani jamana kɔnɔ ka taa furakɛli la Kenya ni Kenya kɛnɛya tigilamɔgɔw ma se a kɔrɔ n'olu fɛnɛ y'a bila ka taa Belgique ka sabu kɛ a fa dɔw kun kan ka dayɛlɛ k'a furakɛ a bilama nɔgɔya bɛ fo a kan bɛ k'a bɛ segin ka na Tanzani jamana kɔnɔ a tɔgɔ ye ko Tundu Lissu a yɛrɛ ye minɛko caman kɛ k'a datugu Tanzani fanga fɛ n'o ye John Magufuli ka fanga ye Tundu Lissu a y'a yira k'a fɔ a segintɔ ka na Tanzani jamana kɔnɔ a de tɛ siran minɛni ɲɛ a bɛ siran fɛn kelen min ɲɛ o ye nikoda de ye n'a tɛna kundo Tanzani fanga fɛ ka sabu kɛ don min na mugu bɛ ti ale la san 2017 a ka denbaya la mugu tira siɲɛ 16 de ka ɲɛsin ale mɔ wa a don ni bi cɛ maa kelen ma jira k'o minɛna Tanzani fanga fɛ kabini san 2017 fo sisan ko n'a fɔra ko Tanzani polisiya hali bi o ma se ka maa kelen sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli ma se ka na ni maa si tɔgɔ ye k'a fɔ hali an zigamɛ nin na k'a fɔ nin de kɛra ale faali laɲinibaa ye k'o b'ale kɔnɔ guwa a ko ka ko t'o cogo la k'i nane jamana kɔnɔ kɔni i bi jɔrɔ ni fɛn min ye o y'i ninkun de ye o tɛ kalo daminɛw na a ka fanga ɲinindɔ u kan ka sigi ka jateminɛ kɛ cɛbɔko la maa caman b'a ka fanga ɲinindɔ kɔnɔ minnu y'a jira k'a fɔ a ka d'u ye k'u kanbɔ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye fanga ɲinindɔ tɔgɔ la nka Tundu Lissu y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ fɛnɛ bi sɔn ka kɛ u dafala ye k'a sabu kɛ ŋaniya bɛ yɛrɛ la a ko hali k'a da wuli ka jɔw mɔ a ye minnu kɛ Tanzani faso kɔnɔ fanga ɲinindɔ yɛrɛ kɔnɔ ani danaya minnu bɛ ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sababu ye k'ale kɛ a ka fanga ɲinindɔ cɛbɔ ye Tanzani jamana kuntigisigi kalata ye octobre kalo tile 28 nata
nata ye. Sini ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Amerikikaw ka lasigidenzo min kun bɛ sini du n'u kun y'a jiraw la k'a fɔ a datugutɔ don olu fɛ wa k'a datugura pi ka bɛn ni ntɛnɛn juillet kalo tile 27 ye. Sini n baarakɛlaw u taara don Ameriki lasigidenzo in kɔnɔ ni k'a fa bɛɛ lajɛlen minɛ ntɛnɛn juillet kalo tile 27 nɛgɛ ɲɛtaa kuma gwɛlɛyaba bɛ sini jamana ni Ameriki jamana cɛ. Gwɛlɛya dɔ ye feerekɛbaliya ye ɲɔgɔn mɔ u kɛn bɛ ka gɛrɛndɛ bila ɲɔgɔn ka minɛnw da la. O tɛmɛnen kɔfɛ coronavirus bana u fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ o la ka sabu kɛ Ameriki jamana y'a yira k'a fɔ sini jamana ma ɲɛmaw ka kolobo kalabako minɛ de kɛra sababu ye ka coronavirus bana kɛ ka taa ka dangɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ sinikaw ka nɛgɛjurukube sira dɔ bɛ yen ko Huawei. Ameriki jamana kɛmɛ k'i kan ka o ni ɲɛ sɔrɔli cɛ diɲɛ seleke naani bina k'u ka sabu kɛ ko sini jamana ma ɲɛmaw tɛ danayamaw ye u b'u to nɛgɛjurukube sira in fɛ k'u den ka mɔɔw ka fɛnw joint wale kelen k'u den ka mɔɔw suruku taama u ɲinɛmɔ k'u ka gundola kow bɛɛ lajɛlen dɔn mɔɔw kɛtɔ ka weleli kɛ u ka nɛgɛjurukube sira fɛ o digin bɛ sini jamana la. An kan ka ni marabolo do min b'a dama minan kɔnɔ sini jamana na. Sini jamana ye sariya kuraw ta ka gɛrɛndɛ dɔw bila o dala min fɛnɛ ma bɛn Ameriki jamana ma. Min nana ko tɔ k'a kɛrɔ o ye Amerikikaw sini jamana lasigidenzo min bɛ Houston u sina k'a jira olu la tɛ k'u ka daw tugu ka sabu kɛ ko sini jamana lasigidenzo in tɛ foyi la Houston. Donald Trump ka fɔ la ni Ameriki jamana suruku bɛlɛni tɛ. Kabini u y'o datugu sini jamana ma ɲɛmaw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ u fɛnɛ ta min bɛ sini du k'a bɛ datugu pi. Ntɛnɛn sɔgɔmada yanfa in fɛ i n'a fɔ a yɛrɛw ɲɛ bɛ a la cogo min sini jamana ma ɲɛmaw y'a dabɔ a kama ni k'a ko kɛ ko ba ye Ameriki jamana darapo min kun bɛ felenfalanfelen sini du Ameriki jamana lasigidenzo la a bilalen farifa la k'a fɔ a ti felenfalanfelen bilen u y'a nɛmɛ ni jigili daminɛ jabaraniw na bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la sinikaden minnu fɛnɛ kun bɛ a lajɛ tɛgɛrɛ fɔra fa bɛɛ lajɛlen la. Dɔw y'a yira yɛrɛ k'a fɔ Amerikikadenw bɔtɔ lasigidenzo dafɛ ko cogo kun bɛ ka ci u la sini jamana denw fɛ. Bi bamanankan kunnafoniw bɛ kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye. Kinfu wushu hakilina donbaga n'o ye maa min kɛra sabu ye ka hakilinaw jidi an ka jamana kɔnɔna na n'o ye Musa Kulibali ye. Ale kɔrɔtara k'a kɛ ceinture noire 10e degré a ka kalandenw fɛ min kɛra lajɛrɛba dɔ senfɛ u ka ladala lajɛrɛ min bɛ sigi sen kan wasa ka maaw ka degré ko kɔrɔta. Lajɛrɛba in kɛra u fɛ karido juillet kalo tile 26 saba fila ni 20 a kɛra stade de spectacle de l'Institut national des arts de Bamako soba kɔnɔna na. Yusuf Kulibali ale ni Baba Keita tun bɛ Cherifla Jabarani so tɔgɔ la. Senfili ni bolofilila maa 100 ni maa 40 ani maa 6 ka bɔ Mali sigida bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fana bɔra Gawo Tɔmutini Kidal denw na o kɔni ma ye kɛnɛ kɔnɔ. Marabolo tɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sɔrɔ walasa u ka dɔnniya mafilɛ ne y'a sɔrɔ kalansen minnu kɛla kun na o faamuyala o kalansenw n'o faamuyaw yela o labɛn u bɛ bɔ jɔyɔrɔ dɔ la ni ka t'o yɔrɔ sɔrɔ jɔyɔrɔ gɛrɛ la. Kimɛni bɛ tali kɛ min kan o ye degedenw ka faamuyali lawalew ye n'a kama ko démonstration de base ka taa se tawo de base ma ani tawo gɛrɛ fana bɛ yen n'o ye jabila dɔ ye o k'a ma ko démonstration supérieure dɔ wɛrɛ fana b'a la tawo de programme ani dɔ bɛ yen u ko ma ko kiyon wali kelen a fɔ kiyon en tac maa binnen kɛ bɛ yɛrɛ bɔ a tigilamɔgɔ bolo cogoya min o fana ye kimɛni sufa dɔ ye senfili ni bolofili in kadira kɔnɔna na. Mali marabolo tɛmɛnen kɔfɛ an dafɛ jamanadenw yɛlɛ kɛnɛ in kɔnɔ i n'a fɔ Guinée Conakry, Sénégal wali kelen a fɔ Arabie Saoudite nin y'a sɛngale ye nin ye jamanadenw ka ye kɛnɛ in kɔnɔna na jabilako nasiraw fɛ. Bon an b'a fɔ ko danfaraba de bɛ ɲina passation ni salon ta cɛ parce que chaque fois an bɛ k'a ye dɔ bɛ ka fara jama kan ka taa donc o ye différence ba ye salon ni ɲinan cɛ. Bon alhamdulillah niveau bɛ ka taa parce que niveau yɛrɛ texte yɛrɛ an y'o kɛ mètre de kun sɔgɔmada na fɔlɔ ka mètre yɛrɛ ka texte kɛ k'a lajɛ mètre yɛrɛ bɛ cogo jumɛn na donc alhamdulillah an y'a sɔrɔ mètre fɛnɛ avancement bɛ yen kosɛbɛ. Baara in kuncɛlen kɔfɛ hakilina min b'an na o ye ka jamana armaso yɛrɛ a n'o ye a kunfu ye donc k'a la avancer bon donc ni mɔgɔ 100 ni kɔ in kelen kɔrɔ kɔfɛ ceinture noire u bɛna kɛ mètre de donc olu kelen kelenna fana bɛ taga mɔgɔ 100 ni kɔ de kalan tuguni. Ni kimɛni sen fɛ min kɛla kinfu wunsunu maaw fɛ Sifu Musa Kulibali o min kɛla senfili ni bolofili sufa ye tutigɛba ye Mali kɔnɔ a ka kalandenw ye jala d'a ma min bɛ taa bila jala tanna
hakɛ la n'a kama ko 10e degré. Alhamdulillah ni baara in ɲɛtaa dɔ don. Baara in fana dɛmɛ dɔ ye jamana ma. Baara in a bɛ kɛ sababu ye ka jamana bɔ dingɛ caman kɔnɔ. Baara in fana bɛ ɲɛtaa caman di Mali yɛrɛ ma. Bon n bɛ foli kɔni kɛ Fédération Malienne de Wushu tɔgɔ la. A mɔgɔw bɛɛ tun kan ka na yan Maître Musa Ndaw, Maître Issa Diallo, bon olu bɛɛ tun kan ka na. Kun ye an bila k'an ka grand maître garder parce que ni maître ma avancé est ce que duguma mɔgɔw bɛ taga o tɛ se ka kɛ i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min i tɛ se ka boli ka mɔgɔ min to n'i ye boli fura dun ka to taa ni ka segin de b'i faga parce que i bɛ boli ka taa ɲɛfɛ i boli ka segin kɔfɛ donc o dun ɲuman ye mun ye an bɛ boli an n'an ka maître de ye boli fura dun ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ avancer cogoya min na an b'an ka maître avancer parce que an b'a fɔ partout au monde entier et puis an b'a fɔ Mali la yan fana plus précisément don mun kama an ka maître bɛ na Mali la ani garadi mun nana yan nɔ o kun tɛ garadi fitinin ye garadi ba de kun don parce que don mun kama a bɛ na Mali la yan nɔ maa si t'a ka garadi la k'a ta o don fo bi armaso fɛn o fɛn nana yan nɔ a si ma na k'i to an ka maître ka garadi la. Nisɔndiya b'a tɔ n'i ko ka tasuma fiyɛ a ma nɔgɔ dɛ n'a nunji m'a faga daji b'a faga foyi tɛ na nisɔndiya kɔ o dɔrɔn de bɛ na. N kun ma sigi n'a ye kɔni dans les années 91 ne kun t'a dɔn hali n ka maa 2 sɔrɔ ka fara n kan ka kung fu kɛ a kun ma nɔgɔ ka na ye bi depuis sɔgɔma an bɛ passation na fo sisan an nana laban de kɛ yan depuis sɔgɔma an b'a la. Nin bɛ kɛ sababu ye Union nationale de kung fu wushu min bɛ Mali kɔnɔna na ni ka a jalabatigiw caya centre noir a n'a ɲɔgɔnnaw wa o de bɛ kɛ sababu ye senfili ni bolofili sifa min filɛ nin ye ni ka walankata Mali kɔnɔ halisa. O fana bɛɛ bi dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlu na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamaya fɛ ka lasaw ma ka sangani ni kuma ye an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ kɔrɔya ka ɲɛsin aw ma aw minnu bɛ sigi sanga ni waati k'an ka kunnafoniw makɔnɔ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma sini ni waati kelen na.